alhamdulillah nafolo baara ye fɛn n bɛna nafolo baara yɛrɛ n bɛna ɲɛfɔ ye bi lamɛnbaa bɛɛ k'a dɔn nafolo baara ye min ye alhamdulillah i y'a faamu hadamaden ne y'o de f'i ye ko daminɛ la ni m'i don fan dɔn su bɛ ko i la dɛ o ye tiɲɛ n t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ k'a fɔ kojugu nafolo baara qualité ka ca ne yɛrɛ bɛ fɛn min kɛ ka mɔgɔ kɛ nafolotigi ye a ka ca n'o k'i bɔ nɔgɔla yɛrɛ yɛrɛ de i y'a faamu voilà miliyɔn ko ka i kamana gan o gindo bɛ ne bolo a caman i y'a faamu mais nafolo baara a qualité ka ca dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ zonzani na zonzani kelen kelen zonzani kelen kungo kɔnɔ ta wa dugu kɔnɔ ne bozo mori tɛ kɛ man ne ka nin mɛ dɛ i y'a faamu sokɔnɔ ta kelen kelen nafolo baara dɔw bɛ k'o la i y'a faamu moriw kulo bɛ na i y'a faamu o tɛmɛnen kɔfɛ sɛfin nafolo baara bɛ k'a la sɛ jɛman nafolo baara bɛ k'a la kami nafolo baara bɛ k'a la i y'a faamu fo ka taa se saga ma nafolo baara bɛ kɛ nin na i y'a faamu voilà bon mais nafolo baara min yɛrɛ n'a bɛ mago ɲɛ e ye dɛ bɛɛ de t'o dɔn Tarawele nin kuma in lamɛn ka ɲɛ dɛ n tulo b'i la ne de ko a ma n ko karisa n ko n bɛ don kungo kɔnɔ ni n donna kungo kɔnɔ ni n seginna i bɛ ka muso min ɲini n'i ma taa sɔrɔ i fɛ yen bozodenw na i k'a fama tu i y'a faamu wa o tiɲɛ tun bɛ bosow bolo kunna an b'o dɔn n ko ni n donna kungo kɔnɔ kuma in lamɛn dɛ ne tulo b'i la tile ko tɛ dɛ san ko tɛ dɛ kalo ko tɛ dɛ semaine ko tɛ dɛ n ko ni n donna kungo kɔnɔ ni n seginna k'a sɔrɔ a ma taa sɔrɔ so kɔnɔ n ko a k'a fama tu muso in a ko a bɛ min fɛ awɔ fo yɛrɛ de awɔ baasi tɛ kabala o kɛlen a ye misigi 12 de da ne la an bɛ foli ni tanu ni barikada ani wale ɲuman dɔ an b'a kɔrɔkɔrɔya k'a lase aw ma ka ala fo ka ala barikada ka sɔli k'aw caya ka kisi ni tanga k'a ɲini Aminata de ani Ablaye de n'a sɔ dunke sanumanw ani fɛn fɛn mana ye a ka sira jɛlen kan an bɛ sɔli kɛ a bɛɛ kan k'a yira aw la nin ye anw sigilen ye aw ka jɛmukan mandi kan jɛmukan min ni an ko a ma dɔnni kɛnɛ a bɛ dɔnnibaw de maana dɔnni fitini ani dɔnni kumaba dɔnni finma ani dɔnni jɛma dɔnni yɛrɛ ye mun ye anw ni dɔnnibaw bɛ sigi ka masala an y'o de fɔ anw tɛ saliya dɔnnibaa sɛbɛ hali n'a bɛ mɛnɛmɛnɛ dingɛ kɔnɔ n'anw ye doncogo sɔrɔ a nɔfɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka don k'a sama k'a bɔ k'a yira diɲɛ na o de ye anw fɛnɛ seko ye ni ala sɔnna ni ala ye maa min fɛnɛ ka sababu don a la kana k'an fɛnɛ ma fitiriwale an ma fɛn ɲini maa na mɛ k'an wale ɲuman dɔn walima ka dugawu k'an ye o bɛ diya an yɛrɛw fɛnɛ ye o la kabala tɔgɔ la bi an ni an karamɔgɔ an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ min don anw kɔni ni a ka sigi fɔlɔ ye nin ye a n'a yɛrɛ ko fɔ k'a tɔgɔ fɔ k'a bɔyɔrɔ fɔ k'a ka taabolo fɔ an bɛ sɔrɔ ka baara ni k'a nun don karamɔgɔ salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amma fa auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi nahmaduka allahumma wa nasta'inuka wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nusni alayka khayra kulli wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina muhammad المبعوث رحمة للعالمين ثم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمنا إنك أنت علام الغيوب على غشي بولينكو أنا على غشي بولينكو أنا صلى الله عليه وآله وسلم فولي أني تنتوني بركة دعما تكاني شيلاجة باجة مكلو ما بلاج لما تشفر مسوكا ملكونو أني ملكوكا فرافنا أني فراجلا نفولي ببلاج لي كبلا كفولي أني تنتو أني بركة دعكا كورا كورا يا كاتاكا دي إيرما إكا تشسير لا نيكا وليكا جولا دوني بقاو نوفي إن شاء رب العباد نينغالي من بيبي aseme inshallah alhamdulillah i bɛ se k'i yɛrɛ ko fɔ i tɔgɔ ani jamu ne ye Usman Tumota ni dɔw ko Bozo Mori ni dɔw ko Siniga Jan mun nana ni Siniga Jan ye alhamdulillah ala ta kɔfɛ Siniga Jan nana nasira min fɛ muso baara de y'o di yan muso kelen kelen wa ka muso minɛ ka di cɛ ma ka cɛ minɛ ka di muso ma o de la a dara na ko Siniga Jan e bɛ so la wa ayi o ye n ka baara ye basi t'an da bɛna s'o ma kɔfɛ o tɛ basi ye Siniga Jan i ka dɔn k'a fɔ Usumani Tumota an taamana ni k'i sɛgɛrɛ walasa ka maana dɔnni kan ni ko dɔnni forobakan na dakuruɲɛ kelen don nka dɔnni mun de don dɔnni yɛrɛ ye mun ye a bɛ fɔ mun ma ko dɔnni alhamdulillah dɔnni ye fɛn i yɛrɛ ni kan fɛn ka ala deli a la a k'a yɛlɛma k'a k'i sago ye a bɛ fɔ de ma ko dɔnni i y'a faamu i bɛ ka fɛn dɔ de ɲini e mago b'o la a ti ɲa f'i ka sarakati dɔ de bɔ ka ala deli dɔ kɛ pour que ala ka se ka fɛn dɔ i garisɛgɛ la walima a ti ɲa f'i ka i sigi ka ala wele pour que ala ka se ka fɛn dɔ i garisɛgɛ la a bɛ fɔ de ma ko dɔnni i y'a faamu wala e bɛ ka papiye ɲini ka ala deli papiye ko la pour que papiye ka don i garisɛgɛ la mais fɛn min bɛ papiye ko in don i garisɛgɛ la i t'o dɔn dɛ
voilà be fo de mako doni don de bodo e garti alhamdulillah ya famo voilà voilà o de doni da gunya fla même ci doni yere la halala alhamdulillah amba damne fen folo mina to kan folo ko consultation an bamanan kan folo ko ki ka ko laje ka sege sege ibi fileli ke wa o yere de nga baray tabarkala ya fam fileli ki ka ko laje na asoro mina doni ko mas na ina kadina wal mamani na be fo mako fileli ya famo wa fileli yere atike bogo be fenela fileli ketuwa de wolo malen abogo ba dana ya fam bogo do be bita soro olu be kulon jukoro bogo e bi se go doche o bi se ka fileli fen fu ka ta ti yan so fena o bi se ka fileli fen o temenen ko fe tongu fena bogo fena bi se ka fileli fen fu ka ta se fileli bogo sigiro ma wolon vla nyona bebe munu mi se ka fara nyon kan ka fileli kala kumbola o ke kunyimu voilà parce que mina fen do de fier pour que ka ko na taw do ko min dugolendo ima ka do ya fama ani ko min me kan na ko do be fo ma ko fileli bo bogo min be na bo yira ila o ti bogo bede sira kan bogo bake tigen so bogo bake kabru dom bogo bake togun bogo bake ya fama bonu bogo ne bi franyo ka fileli o kenai ki tatu ani na tugo ko fi ni bina do ko la bi fe ka don a commence na in kadila wal ma manila bo bogo de bo fi be fo ma ko chien ya fama bo ali bajikoro chenchan yere fele bake bajikoro chenje geleng e bi fe ka ko dugole min don bono meji la tigire kara sigatola ya fa fere ka chaki voilà wala jigdo o de ka chan ka teme gire kan guno ka ya fa ma kabala itna ni misabi de mena doni yere dima ay non ya ke sigi ni sigatala meno no fede ibi doni yere do mena dima bini so ala peut-être tala fi peut-être tala non nini lajeba wambi wasa mena fendo de fi ni croix mena sisa be mena wo amena le fi ni ya bane fendo de bala voilà bon an ka doni ye fɛn min yelen de don quoi ni y'a digi dɔrɔn a bi jaabi i y'a faamu moriya kalan k'o dɔn bozoya kalan k'o dɔn ka bamananya kalan dɔn i kan ka se ka ko dɔ yɛlɛma dɛ siga t'o la nin fɛn saba ni nin sɔrɔla man i kan ka se ka ko dɔ la voilà o de la m'o dakuruɲɛ mi jaabi o la filɛli ye fɛn ye ne yɛrɛ n bɛ fɛn min kɛ n baselen don fɛn min kan i y'a faamu voilà ala k'an bɛɛ sababa ma kɔnɔnamaw ni kɛnɛmamaw olu ni yɔrɔ bi cogo da la tungarankew de bi kabala lajɛ kojugu espagnekaw bɛ k'an filɛ faransikaw bɛ k'an lajɛ amerikikaw b'anw lajɛ farafina ni farajɛla dakuru ɲɛna bɛɛ bɛ anw filɛ mɔgɔ min mana to a sigiyɔrɔ la ka fɔ sinɛ ta n kungo lajɛ sini ka jan walasa k'a dɔn mun de bɛ k'an balan e b'o kɛ cogo di alhamdulillah o ka nɔgɔ kojugu ne b'a ka jateminɛ de kɛ ko min b'a ka ko kɔnɔ dabarijugu bɛ se ka dɔw ka ko balan siri bɛ se ka dɔw ka ko balan i y'a faamu bon mangoya hadamaden yɛrɛ mangoya yɛrɛ bɛ se ka dɔw ka ko balan i y'a faamu voilà bon fɛn min bi k'i ka ko balan dɛ laturu de b'o yiri la n'e donna dibi la n'i bi fɛ n'e dibila taama kɛ n'i bi fɛ ka yɔrɔ ye f'i ka lumière de minɛ voilà bon lumière diɲɛ lumière de ye laturu ye filɛli n ka n ta fan dɔn n ka n nafan dɔn baara min ka di la n k'o dɔn baara min man di la n k'o dɔn ni m'o dɔn dɔrɔn i ma tila fɔlɔ i y'a faamu voilà o de la ne bi filɛli kɛ n ka ko bɛɛ daminɛ ye filɛli de fɔlɔ i y'a faamu voilà ko o ko bɛ yen n'i b'a daminɛ f'i k'a jateminɛ de jateminɛ de ye tiɲɛ ye i y'a faamu o la i b'i tafan dɔn o la i b'i nafan dɔn parce que hadamaden lolo tɛ kelen ye dɔw bɛ yen u lolo bɛ tasuma la dɔw lolo bɛ fiɲɛ na dɔw lolo bɛ ji la dɔw lolo bɛ bɔgɔ la i y'a faamu e lolo bɛ fiɲɛ na ni ne ye jila baara kɛ a ti ɲa e lolo bɛ tasuma la ni ye jila baara kɛ a ti ɲa o ti ɲɔgɔn sɔrɔ voilà bon o de la dalilu bɛɛ n'a baara yɔrɔ don wa dalilu bɛɛ n'a baara cogo don ni hadamaden yɛrɛ dɔn k'a lolo dɔn a banna n'i y'a mago gosi ala b'a jaabi siga t'a la o yɛrɛ tiɲɛ i y'a faamu voilà o de la ne ka fɛn bɛɛ bɛ daminɛ ni filɛli de fɔlɔ laturu kɔnɔ ale bɛ waati saba ko fɔ inshallah ale bɛ fitiri ko fɔ a bɛ présent ko fɔ a bɛ passé ko fɔ nin fɛn saba bɛɛ bɛ yɛrɛ fɛn min kɔnɔ filɛli la o de ye laturu ye waati nata i bɛ waati min na ani waati min tɛmɛna ale de bɛ kuma o bɛɛ kan arabu ko tɛ filu madi filu mudari filu amr tabarika i y'a faamu o diyara n ye inshallah basi t'a la filɛli ko kɔfɛ an bɛna don fayida la an b'a ye i bɛ dɛmɛ caman kɛ adamadenw ye fayida siratigɛw fɛ an b'a fɛ ka fayida fila di an ma sɔmi an kana don magoko kɔnɔ i k'o kɛ ala ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin kabala filɛbaw ma o fayida fɔlɔ u ka boli gɛrɛsɛgɛ ko kan ne ni lajɛbaw dugu mana jɛ an bɛ girin nansɔngɔ nɔfɛ o sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya an ma cogo min sɔmi an ka taa masala tɔ la alhamdulillah kabala an t'a di ma yɔrɔ jan na n bɛ fɔlɔ di ma yɔrɔ min
de bɛna bɔ da fɛ I kan ka fɛn fɔlɔ fɔlɔ min kɛ I kana don fiyewu ka sɔrɔ I ma sɔrɔ kɛ hali ni bɛ taa bɔ wari de binnen dalen kan I k'o tɔmɔ k'o bila I k'o ka bɛn ka nasɔngɔ ma nka e kɔni bololankolon ka bɔ I bololankolon ka don ayi kɛcogo t'o la I y'a faamu o ye mun ye a bɛ fɔ o de ma ko Sulemana ale ye laturuden masayaso den don ale kan ka bɛn laturu so 10nan de ma I y'a faamu wa ale ye bɔgɔso den de fɛnɛ ale ka girin kojugu o Sulemana in n bɛn'o gindo d'i ma ale bɛ ci cogo di 1 2 2 1 I y'a faamu bon o Sulemana in sɔgɔmada joona fɛ ni wulila dɔrɔn I bɛ taa ci sira kan I bɛ setulu d'a kan I b'i kɔ don non ni tile y'a yɛlɛ ayi kɛcogo t'a la e ma o don wari sɔrɔ ayi o ye nkalon ye I y'a faamu voilà bon o ye Sulemana ye n bɛ min gindo d'i ma bi k'a di lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a kɛ a bɛ kɛ sigi ni siga t'a la fiyewu I b'a san I bɛ hami d'a kan I yɛrɛ hami ye min ye nasɔngɔko la I b'o d'a ma n'i y'o kɛ Sulemana ne mago bɛ garizɛgɛ de la bi tile kɔnɔ n mago bɛ nafolo la bi tile kɔnɔ I ka garizɛgɛ ni nafolo ko I k'a lamaga ye ayi non sababu bɛ bɔ fan o fan k'i sɛgɛrɛ o bolo I y'a faamu voilà o ye Sulemana ye n bɛ min d'i ma n'a fɔra ko sira kan n bɛ explication di ye fɛnɛ parce que tuma dɔ la dɔw bɛ taa da sira cɛmancɛ ka bolimafɛntigiw bɛ se ka yɛlɛ a kan senamafɛntigiw bɛ se ka yɛlɛ a kan mais I b'a dɛn sira kɛrɛfɛ k'a kɛ k'a da ye kana taa da sira cɛcɛ kan I y'a faamu voilà n'o kɛra I b'i ka laɲini sɔrɔ I b'i ka ɲinifɛn sɔrɔ parce que a laɲini tile de k'a gosi I y'a faamu o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen bana min bɛ yen n'an m'a di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma o ye kɔnɔnajeli ye furudimi ale kɛmɛ ka maaw sɛgɛn bi ale kɛmɛ ka maa caman sɛgɛn I y'a faamu mais n b'o di yɔrɔ dɔ la o b'a fɔ yiri dɔ ma ko jikɔnɔ suruku ɲɛɲɛ maa caman t'o dɔn dɛ voilà parce que bɛna don n'an ya ji kɔnɔ dɛ basi tɛ n bɛna fɛ Tarawele n bɛna fɛn dɔ de f'i ye dɔnni kalan de don quoi f'i k'a kalan de k'a ɲɛ dɔn I k'a dɔn k'a fɔ n bɛ ka fɛn min kɛ nin yɛrɛ yɛrɛ de don a jatu de don n'o kɛra I tafa ni nafa I t'a dɔn I tɛ fili a ma I y'a faamu voilà bon o min filɛ nin ye o ye jikɔnɔ suruku ɲɛɲɛ ye I b'ale kuru 3 dɔrɔn bɔ n'i ye cɛ ye n'i ye muso I b'ale kuru 4 dɔrɔn bɔ k'a tobi I y'a faamu n'i y'a min bolini ɲɛ 1 sɔgɔma sufɛ bolini ɲɛ 1 non I tɛ tile 7 k'a kan ko ji kɔnɔnajeli min b'i la k'a ma ban o ye kɛcogo yɛrɛ t'o la tabarikala Sinanta sini ka ja Tomota plutôt Inch'Allah I bɛ yafa ma o la o diyara an ye Tomota an bɛ segin ka na ni an seginna ka na I kɛlen kɔ ka nin fayida di an ma dɛmɛ kama I ka nɛgɛjuru sira ye sira 2 de ye mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔfɛ olu bɛ Mali indicatif don n'o 00223 72 85 54 21 walima 66 25 63 80 n'i y'o gosi I ni sa Alahu I ni Tomota bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tomota an bɛ segin ka na kuma kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ dugu girinnen don jamana girinnen don tungarankew bɛɛ kule la jamana kɔnɔmaw bɛɛ kule la an bɛɛ lajɛlen kelen kelen na ko fɛnko e bɛ fɛnko la ne yɛrɛ bɛ fɛnko la lajɛbaw bɛ fɛnko la o fɛn dulon bɛ fɛn min na bi o de bɛ wele ko nafolo nafolo de ye wari ye a caman fɛnɛ de ko don Tomota nafolo baara ko bɛ cogo da sɔsɔli ka ca bi ni dɔnni fɛn bɛɛ ale de fɛnɛ nkalon ka ca bi ni dɔnni fɛn bɛɛ ye a tiɲɛ b'e bolo wa alhamdulillah nafolo baara ye fɛn n bɛna nafolo baara yɛrɛ n bɛna ɲɛf'i ye bi lamɛnbaa bɛɛ k'a dɔn nafolo baara ye min ye alhamdulillah I y'a faamu hadamaden ne y'o de f'i ye ko daminɛ la ni m'i don fan dɔn su bɛ ko I la dɛ o ye tiɲɛ n t'a dɔn n'a sɔrɔ I bɛ k'a fɔ kojugu nafolo baara qualité ka ca ne yɛrɛ bɛ fɛn min kɛ ka mɔgɔ kɛ nafolotigi ye a ka ca n'o k'i bɔ nɔgɔla yɛrɛ yɛrɛ de I y'a faamu voilà miliyɔn ko ka I kamana gan o gindo bɛ ne bolo a caman I y'a faamu mais nafolo baara a qualité ka ca dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ zonzani na zonzani kelen kelen zonzani kelen kungo kɔnɔ ta wa dugu kɔnɔ ne bozo mori tɛ kɛ mani ka nin ma dɛ I y'a faamu sokɔnɔ ta kelen kelen nafolo baara dɔw bɛ ko la I y'a faamu moriw kulo bɛ na I y'a faamu o tɛmɛnen kɔfɛ sɛfin nafolo baara bɛ k'a la sɛ jɛman nafolo baara bɛ k'a la kami nafolo baara bɛ k'a la I y'a faamu fo ka taa se saga ma nafolo baara bɛ kɛ nin I y'a faamu voilà bon mais nafolo baara min yɛrɛ n'a bɛ mago ɲa e ye dɛ bɛɛ de t'o dɔn mais bɛɛ fana n'i ka nafolo baara dɔn voilà bɛɛ n'i ka nafolo baara solution de don n'a fɔ dolo bɛɛ n'a taabolo don ne b'a f'i ye sisan ko dolo ye 4 de ye ji tasuma fiɲɛ ani bɔgɔ mais laturu de bɛ mɔgɔ bɔ nin bɛɛ la nafolo baara min ka ɲi I ma laturu de b'o yiri la ni ne y'i dolo fɛsɛfɛsɛ k'a ye k'a dɔn ka tila ka nafolo baara k'i ye Ala bɛ sɔn sigi ni siga tɛ don a la ayi I bɛ kɛ nafolotigi I bɛ miliyɔnw kɛ ɲɔgɔn kan I y'a faamu Ala y'o dɔnniya nɔgɔya ne ye n bɛ s'o la
k'a lakale ye tɛ dɛ k'a kɛ n yɛrɛ la fɔlɔ ka sɔrɔ k'a fɔ diɲɛ mɔgɔw mais tomo ta y'a kɛ mɔgɔ caman ye wa min ye wari sɔrɔ olu yɛrɛ de ko ten ko Tomota e tɛ se ka to dogo la tan ko n ka video kɛ diɲɛ ka ye o de la donc olu de ye sini ka jada i la k'i ye musow karaba i bɛ nafolo fana karaba ko dalu b'i bolo bon ko n ka n jija diɲɛ mɔgɔw k'an ye o kan dɔn tabarikala o de kama alhamdulillah ala barika la o fana bɛnna n'a ka nali ye a diyara n ye kosɛbɛ ala ka ne n'aw bɛɛ sɔrɔ ma fɔtaw ni kɛtaw ni ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen na mais i ye dama dɔ fɔ siyɛfin ta ka di maa caman ye dɔw bɛ sira ko sira juguw b'a la sira ɲumanw b'a la i t'a ye a sira jumɛn ayi sira ɲuman bɛ yen sira juguman bɛ yen siyɛfin baara bɛɛ tɛ sira juguman ye dɛ a bɛɛ fana tɛ ɲuman ayi ne bɛ tabati a da ye kuranɛ haya don dɛ mais tabati a da maa siyɛfin baara k'a d'i ma fo k'i sa i tɛ kɔli miliyɔn na mais kuranɛ haya don dɛ kolojan t'a la kawatimu t'a la nka kɛcogo de don n'a ma ɲɛ f'i t'a dɔn i y'a faamu voilà bon ne b'o baara kɛ mɔgɔw ye i y'a faamu voilà ala k'an bɛɛ sɔrɔ yarabi inshallah o kɔfɛ i da fɔlɔ la sonsanni na sonsanni nafolo baara nin ye fɔlɔ de ye k'a mɛn n tulo la n delila k'a ŋunuŋunu mɛn nin ye n gala ye k'a mɛn ɔ e bɛ k'o min fɔ i delila k'a kɛ mɔgɔ dɔw ye n delila k'o fɛnɛ kɛ n delila k'o fɛnɛ kɛ ale bɛ ala tɔgɔ jumla ale bɛ papier den 32 de ta i y'a faamu voilà ale zonzanni nafolo baara bon ale bɛ woloma de kelen sɛbɛnniw b'a la a ka ca mais n'a kɛra i ye ala kɔni bi sɔn i tɛ sa fantanya la fiyewu i bɛ kɛ nafolotigi ye o zonzanni fɛnɛ bɛ yen n'a kɛra dɔw ye i b'a ye hali u ti mɛn u bɛ wari min d'i ma u tila k'o double siɲɛ 2 ka na d'i ma i y'a faamu voilà a bɛ fɔ de ma ko zonzanni nafolo baara i y'a faamu ala k'an bɛɛ saba fɔtaw ni kɛtaw ni ŋaniyaw ya rabi o diyara n ye mɔgɔ minnu mako bɛ nafoloko sababu la i bɛ Mali kɔnɔ walima i bɛ jamana kɔfɛ mori denmisɛnnin don u k'a ma ko sini ka jan an ma tɔgɔ d'a la an y'o de sɛbɛnnen a ka nɛgɛ fɛnɛ sanfɛ o b'a yira a dɔnnen don ni o tɔgɔ ye k'o dara la karabali sira fɛ o dɔ ye nafoloko ye o dɔ ye musow minɛli ka di cɛw ma o dɔ ye cɛw minɛli ka di musow ma an da bɛna so ma o baro in fɛnɛ ka di parce que o jɔrɔ bɛ maa caman na o la halisa an bɛ to nafoloko bunakun de kan n'an bɔra ale la an bɛna don papier ko la sɔni ka taa papier ko la Tomota nafoloko la i ye sagajigi jɛma kibaruya fɔ an ye ɔ sagajigi jɛma baara e delila k'a kɛ siɲɛ joli n delila k'a kɛ ɲinan yɛrɛ san kɔnɔ ne y'a kɛ siɲɛ 3 u bɛɛ jaabira wa 2 de jaabira 1 jaabi mana dɔɔni o yɛrɛ 2nan in kɛra 3nan in kɛra a tɛ tɛmɛ semaine 1 kan o jaabi ma bɔ fɔ jaabi mana fɔ n'o tɛ 3 de kɛra ɲinan san kɔnɔ 2 jaabi nana ala barika la mais 1 jaabi mana fɔ ne tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ ye dɛ an ka dɔɔni kɔnɔ o charte o tɛ alhamdulillah i y'a faamu voilà ala k'an bɛɛ sɔrɔ n'o tɛ nafolo baara ni ne y'a k'i ye ala bɛ sɔn a bɛ jaabi ayi non a bɛ jaabi sigi ni siga t'a la o an mako b'o de la n t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ k'a fɔ voilà ala k'an bɛɛ sɔrɔ amina inchallah minnu mako bɛ Tomota la a b'a sɔrɔ a ka nɛgɛjuru sira la 00223 72 85 54 21 walima 00223 66 25 63 80 n'i y'o gosi dɔrɔn inchallah i ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Jikɔrɔni ma ka gun bada yɛrɛ la coy ekɔliso da la o la karamɔgɔ an bɛ to ɲɔgɔn fɛ n'an bɔra nafoloko la an bɛ na papier ko la o tunkarankew ni yɔrɔ ye ani maa minnu b'a fɛ ka papier fɛnɛ ɲini ka taa jamana kɔfɛ o dɔ visa sɔrɔli ye olu fɛnɛ kɛn bɛ kɔlɔlɔbaw ye minnu ka gɛlɛn mais an ka daminɛ ni kɔfɛmaw ye fɔlɔ n'o tunkarankew ye e maa caman dɛmɛ tunga fɛ ka tɛmɛ wa walima a daminɛtɔ kura de d'u bolo ka tunkarankew dɛmɛ papier ko la wa alhamdulillah papier ko la n ye maaw dɛmɛ a ka ca parce que papier ko la fɛn dɔ de don dɔnni de don lajɛli de bɛ k'a la k'a sɔgɔbɛ fɔlɔ k'a sɔgɔbɛ k'i taafan dɔn k'i nafan dɔn n'o tɛ papier ko dalilu b'anw ka du kɔnɔ yɛrɛ ɲinini m'o d'an ma a tiɲɛ don o tɛ ka bɔ ka taa kala bulon na non o ye sokɔnɔfɛn o ye sokɔnɔfɛn baasi tɛ i y'a faamu kɔnɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko nanagalen an bɛ papier ko baara k'ale de la a bɛ kɛ misiriw ni bulonkɔnɔ ko i y'a faamu 7 sigiyɔrɔma 3 a tɛ tɛmɛ o kan 7 sigiyɔrɔma 3 o ye 21 ko fɔ ok o 21 ni ne ye papier ko baara k'i ye han 7 fɔlɔ n'i m'a ye o kɔnɔ 2nan i m'a ye o kɔnɔ 3nan i m'a ye o kɔnɔ non n'a sɔrɔla o kɔfɛ ne ka dɔnni tɛ sira wɛrɛ don ayi non ne ka dɔnni tɛ ne o y'a facɛn yɛrɛ yɛrɛ de ye min n'a b'an bolo Allahu akbar i y'a faamu sigi de siga tɛ don o la fiyewu k'a kɛ k'a ye
ni a ye kɛ ko saba dafa ka sɔrɔ jaabi ma bɔ n'a tigi y'a sɔrɔ ko sira wɛrɛ don e ta in kɛ non tile 27 et tile 21 non change jamais ne ta tɛ Tumata i kuma ba ay mɔgɔ i dɔn fɛn su tɛ ko i n'o cɛ o Tumata i kuma ba fɔ dɛ n ko su tɛ ko maa ni dɔnko cɛ Tarawele ne bɛ ka fɛn dɔ de f'i ye ne bɛ ka fɛn dɔ de f'i ye n t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ k'a fɔ ne bɛ k'a fɔ dɔnni ye bouton de ye n'i y'a digi a kan ka minɛ de i ko ten n'i ye contact digi courant minɛ ne filɛ caméra lumière b'an kan voilà yeelen don dɔnni y'o de ye dɔnni y'o de ye o diyara n ye minnu b'a fɛ ka taa dun minnu bɛ fɛ ka taa aventurer la bon tuma dɔ la filɛli de bɛ kɛ k'a woloma taama man di dɔw la o ye tiɲɛ maa ba kelen bɛ taama ŋaniya mais i bɛ taa sɔrɔ maa 500 de bɛ yen taama ka di minnu na maa 500 bɛ yen taama minnu taara an yaala a ma ɲɛ an nana so i y'a faamu wala bɔ a bɛ lajɛ de est ce que taama ka di e la fɔlɔ i bɛ k'a kanu est ce que a ka di la fɔlɔ bon ni a lajɛra n'a yera k'a fɔ taama ka di la an bɛ taama ko baara an b'a kɛ k'a d'i ma n'a sɔrɔ taama man di la an b'a lajɛ baara min ka di e yɛrɛ la an b'o lajɛ an b'o ɲini an b'o f'i ye n'o fɔra ni tiri ɲɛsin o baara ma i bɛ dayɛlɛ k'a sɔrɔ hali taama ko tɛ i y'a faamu voilà o de la an bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka taa taama la laturu de bɛ da fɔlɔ k'a lajɛ ka niso lajɛ fo ka taa bila ko laban na n'olu ye fɛn min fɔ an ye k'an bila siraw la an bɛ sɔrɔ k'o da i tulo kan i y'a faamu voilà o de y'an ka kibaruya ye taama mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa taama la mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa o de y'an ka kibaruya ye k'an ɲɛsin olu ma tabarikala i y'a faamu a diyara an ye inchallah maa minnu bɛ jamana kɔfɛ walima aw bɛ jamana kɔnɔ papier ko bunna k'u kan walima i mako bɛ baara dɔ la ka baara dɔ falen dɔ la o sababu i ka dɔn k'a fɔ Tomo tabiya o de kama a bɛ f'a ma ko Senegal jamori nin ye anw gale de ye an n'a ka sigi mais mɔgɔ min y'an las'a ma an b'a dɔn a ma deli ka dɔnnibaa yira an na min bɛ nkalon kan o la an b'a tigi fo dakuruɲɛ la o la ka d'a kan dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ juguya n'a fadenya ka bon cogo min dɔnnibaa dɔ k'a fɔ a ye taa karisa fɛ yen ne dalen don a la a k'a ta a k'a yira diɲɛ la ka d'a kan dɔnni b'a la o maa man ca donc an b'ale fo o la hali n'an m'a tɔgɔ fɔ an ka video kɔnɔ o kɔnɔna na Tomo ta Senegal jamori a bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira fila de la 00223 72 85 54 21 walima 00223 66 25 63 80 n'i y'o gosi dɔrɔn inshallah i ni Tomo ta a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tomo ta an bɛna karabali la n'i ko karabali fɛn caman b'a yɛrɛ o kɔnɔ mais i yɛrɛ ka baro daminɛ na i da sera muso ma k'a minɛ k'a di cɛ ma walima ka cɛ minɛ k'a di muso ma i k'olu de y'a da i la ko Senegal jam muso bɛ kasi la muso bɛ woyinba de la musow ni ɲɛji bɛ yaala la ko cɛw y'a k'u la u y'u ladimi u taara k'u to u baw bolo n'u faw bolo k'u kɛ ɲugutɔfɛn ye cɛ wɛrɛ tɛ kana bilen a dun ye dimi don den kelen sɔrɔla a bolo den fila sɔrɔla a bolo a nana sɔn da muso in na tilegan dere k'a t'a fɛ bilen a taara k'a to jigiya don o ko bɛ cogo di mɔgɔ min y'a dan ne la ko Senegal jam o ye jeli yɛrɛ de kan'a tɔgɔ fɔ dɛ i y'a faamu Tarawele ni kuma in lamɛn ka ɲa dɛ n tulo b'i la ne de ko a ma n ko karisa n ko n bɛ don kungo kɔnɔ ni n donna kungo kɔnɔ ni n seginna i bɛ ka muso min ɲini n'i ma taa sɔrɔ i fɛ yen bozodenw na i k'a fɔ ma tu i y'a faamu wa o tiɲɛ tun bɛ bosow bolo kunna an b'o dɔn n ko ni n donna kungo kɔnɔ kuma in lamɛn dɛ ne tulo b'i la tile ko tɛ dɛ san ko tɛ dɛ kalo ko tɛ dɛ semaine ko tɛ dɛ n ko ni n donna kungo kɔnɔ ni n seginna k'a sɔrɔ a ma taa sɔrɔ so kɔnɔ n ko k'a fɔ ma tu muso in a ko a bɛ min fɛ awɔ fo yɛrɛ de awɔ baasi tɛ kabala o kɛlen a ye misigi 12 de da ne la min bɛ ko Senegal jam n t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ k'a fɔ ne y'a faamu sisan voilà o de la muso baara tiɲɛ don mais ni n'a tiɲɛtigi ma bɛn i bɛ sɛgɛn dɛ parce que bɛɛ t'a ɲɛdɔn dɛ o ye tiɲɛ i y'a faamu voilà mais n ka baara yɛrɛ ka muso minɛ ka di cɛ ma ka cɛ minɛ ka di muso ma n b'o ɲɛdɔn kojugu o ka nɔgɔ i ma non o ka nɔgɔ ma kojugu dekun t'o la i ma gɛlɛya t'o la non i ɲɛ da kungo kɔnɔna kan non a banna ala bɛ sɔn cɛw fɛnɛ i ye cɛw de dɛmɛ yan sisan i y'a foroba fɔ mais ne ko i ma n ko musow de haminen b'o la bi musow de jɔrɔlen b'o la bi musow de tɔɲɔlen b'o la bi parce que n'i y'a ta 100 na i b'a sɔrɔ a kɛn bɛ muso de 99 na cɛw bɛna dɔrɔn ka tulon kɛ ka woro bɔ ka fɛn dɔ kɛ dɔrɔn ka taa ka muso kelen fililen an b'o ye o ka ca anw cɛw de la o yalima ni musow nana n'u ɲɛji ye e bɛ se k'a cɛ wa bon muso furubali ka ɲininen bɛ cɛ la muso furulen fana ka ɲininen bɛ cɛ la cogo di awɔ i bɛ taa sɔrɔ sisan muso dɔ bɛ a ma furu mais a bɛ ka furu ɲini i y'a faamu a bɛ ka cɛ dɔ ɲini a ka furu a fɛ walima a bɛ ka cɛ dɔ ɲini ale yɛrɛ ka furu sɔrɔ dɔrɔn cɛ dɔ ma o mɔgɔw fana bɛ yen voilà mais muso dɔ bɛ i t'a sɔrɔ a bɛ furu kɔnɔ mais a bɛ fɛ cɛ yɛrɛ de k'ale kanu ale nege tɛ cɛ la f'a bɛ ɲini k'a bila olu muso sugu n'olu nana ne ma n tɛ taa yɔrɔ jan
me fengla ga duma lamɛbɔ ka hakɛ to u cɛ bi da u fɛ wa u bi si u fɛ wa u bi sa u fɛ n'u tɛ a banna cɛ t'u bila fiyewu wa a t'u haramuya fiyewu ka koja ye ka tila ka nege wili o tɛ dɛ ayi non kulija tu don bada ayi non n'a kɛra lasagafi don o cɛ kelen non o bi sa i kun walima i bi sa o kun ala bi sɔn o ma Sinanta faranga ani ka laseliw an bɛ bɔ a kɔnɔ tɔmɔta pito inshallah tɔmɔta n'ala sɔnna i y'a faamu wala o baaraw b'an bolo an bɛ minnu kɛ mais o ni mɔgɔ min fana bɛ yen muso la k'a bɛ ka cɛ dɔ de ɲini karabali sira fɛ o n'o baaraw fana tɛ kelen ye i y'a faamu i b'a dɔn moriya kɔnɔ ka don différence bɛ baaraw ni ɲɔgɔn cɛ mais an bɛ nin fila fana kɛ ka tugu ɲɔgɔn na minnu y'an ka baaraw ye i y'a faamu ala k'an bɛɛ sababu ma inshallah alhamdulillah an ka baara de fana ye o ye mais o ye an ka du togoya ye o fana fura bɛ du de kɔrɔ i y'a faamu wala muso i bɛ taa sɔrɔ fɛn fila walima sigiyɔrɔma saba bɛ yen min bɛ muso bali den sɔrɔ la o dɔ ye mun ye o dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ alimɛtini minnu walima pikiri minnu walima fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ furakisɛw i y'a faamu u b'olu minnu ta tagalen ɲɛfɛ bon olu bɛ se ka muso bali den sɔrɔ ma lamɛnbaaw ka hakɛ to parce que fɛn ne b'a fɔ f'i k'a fɔ a ɲɛ kan i y'a faamu wala olu bɛ se ka muso bali den sɔrɔ la tuma dɔ la dabari jugu yɛrɛ fɛnɛ o fɛnɛ bɛ se ka muso bali den sɔrɔ la awɔ ka muso dabari ka bali ka den sɔrɔ o fɛnɛ bɛ yen i y'a faamu mais fura bɛ yen an mana min d'i ma lajɛli t'o la dɛ o fura kɔni o mana k'a cogo o cogo ye ayi non ala barika la a kɛra alimɛtini nɔ don a kɛra baarajugu nɔ don a b'a bɛɛ tiɲɛ ka bɔ pour que kana den sɔrɔ a b'a bɛɛ tiɲɛ ka bɔ i y'a faamu olu baaraw b'an bolo an bɛ minnu kɛ k'a di musow ma yiri de don bamanan yiri yɛrɛ naturel don i y'a faamu an bɛ min dilan k'a di mɔgɔw ma n'a y'a kɛ ala bɛ sɔn a bɛ jaabi i y'a faamu wala ala k'an n'aw bɛɛ sababu laadaw kɔni b'a la tagalen ɲɛfɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'a laadaw feere kalas ni maa min y'i wele denko la i n'a laadaw wala n'ala sɔnna basi t'a la i ka bi wele ma da kan ani majɛ min bɛ yen n'i b'a fɛ ka o wele lase diɲɛ bɛɛ ma ani dɔnnibaa sɛbɛnw ma ani kangari da kan k'a ɲɛsin aw ka baara ɲɔgɔn tɔw ma alhamdulillah diyara n ye kojugu ne kɔni bɛ min fɔ dɔnnibaa tɔw ye u k'u jija u ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye u ka tiɲɛ baara u k'u jija u ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye u ka tiɲɛ baara tiɲɛ fɔ ni tiɲɛ baara tɛ kelen ye dɛ mais est-ce que tiɲɛ bɛ bɛɛ bolo wa o de y'a problème ye fo tiɲɛ de fana ka ɲini dɔnnibaa ladiri dɔnnibaa tilenni n'i ka jateminɛ ka bon a ka dakuru ɲɛ kelen dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ dɔnni bɛ nin fɛ walima dɔnni tɛ nin fɛ nin ye dɔnnibaa ye nin tɛ dɔnnibaa ye e ka jateminɛ de b'o tɔ f'i ye sisan mais n bɛ min fɔ dɔnnibaaw ye u k'u jija u ka tiɲɛ baara u ka tiɲɛ fɔ n'o kɛra su tɛ ko a la i y'a faamu u k'a kalan fana u k'a ɲɛɲini u k'a ɲɛdɔn maa ti bonya dɔnni kalanni ma dɛ maa ti si sɔrɔ dɔnni kalanni ma dɛ denmisɛnninya t'o la makɔrɔbaya t'o la f'i k'a kalan k'a ɲɛdɔn de i y'a faamu ne ye n ta in kalan k'a ɲɛdɔn ne y'o de f'i ye moriya dɔnni bɛ ne la bozoya dɔnni bɛ ne la bamananya dɔnni bɛ ne la n'i y'a fɔ o ye dɔnko saba ye i y'a faamu ala barika la o tigi o mana sigi min kunna o kan ka se k'o ɲɛnabɔ siga t'a la i y'a faamu bon o de la Tarawele n bɛ kangarida min kɛ dɔnnibaaw ye o de ye k'u fo fɔlɔ n'an donna maa min gasi la o ka yafa an ma mais n'an donna min gasira tiɲɛ na an tɛ yafa ɲɔgɔn awɔ i y'a faamu o kɔni o y'o cogoya ye an bɛ min fɔ lamɛnbaaw ye ani lajɛbagaw ye inshallah bolibad caman bɛ yen maa kɛmɛ o kɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ 80 bɛ ne dɔn mais o ma ye fɔlɔ ne nin tɛ yɛrɛ i y'a faamu sini ka diya n ye voilà tiɲɛ yɛrɛ la o kɛmɛ ka ne yɛrɛ kabakoya dɛ cogo di k'a fɔ dɔnni na sini ka jan o kɔrɔ n'a kɛra bi a bɛ kɛ quoi sigi ni siga t'a la o i y'a faamu voilà parce que kɛwale de bɛ mɔgɔ tɔgɔ kan n'i ye min kɛ o de bɛ da i la o n'o tɛ ne yɛrɛ tɔgɔ ye Usman Tomuta ye mais munna sini ka jan in dara kun dɔ de b'o kɛ i y'a faamu voilà ala ka ne n'aw bɛɛ sɔrɔ fɔtaw ni kɛtaw ni ŋanataw bɛɛ lajɛlen inshallah ba Tomota ba ni diyara n ye inshallah n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliman dɔn ni nin ko y'a ka garibukɛ ye n'o ye Usman Tomuta ye Bozomori ni dɔw ko sini ka jan an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. siga t'a la nin ye tiɲɛ ye ni tun ye ani Usmani Tomota ye i ka dɔn k'a fɔ Jikɔrɔni para la Badawolo la ekɔliso da la Coyi ekɔlisoba min bɛ yen ka gu bada yɛrɛ la
dankɔrɔba dan bɛ yen n y'o de fɔ ko dɔnni ka ɲini adamadenw fɛ walasa jigi ka sigi hakiliw ka mafa o de tɛ sɔrɔ fɔ i ka dɔnni tiɲɛ ɲini ale ye dɔnni 3 sɔrɔ bosoya dɔnni o y'a ka siya dɔnni kalan dɔnni o y'a dama dɔnni bamananya dɔnni o y'a dama dɔnni a ye dɔnni 3 de fɔ ka dɔnni 3 kala ka se dɔnni 3 la o la anw b'a fɔ ale ma ko kɛko 3 tigi o de kan ka da sini ka janga kɛko 3 tigi sabu dɔnko 3 b'a la min bɛ sɔn ka kɛ danfara ye ale ni dɔnnibaa tɔw fɛnɛ cɛ o la an bɛ kɛko 3 da sini ka janga kɛko 3 la n'a dɛsɛra 1 na a kan ka 2nan kɛ ka ko dɔ kɛ ni 3nan dɛsɛra min na o kɔrɔ kɛko 3 tigi dɛsɛra dɔnko la o la ala kana ni a dɛsɛ o kosɔn anw nana ka baro k'a fɛ fɛn damadɔ kan an bɛ segin a ka titiri la mɔgɔ minnu y'an ye jɛmukan daminɛ na ani jɛmukan laban na an y'a daminɛ ni min ye o de ye filɛli ye ka adamaden kungo lajɛ k'a dɔn mun b'a la mun b'a jɛ mun de bɛ k'i bala a ko a ka filɛli bazi a bɛ filɛli caman dɔn mais a ka bazi ye turabu ye o min sɔsɔli ka ca bi diɲɛ dɔnni bɛɛ ye mun y'a sɔsɔli caya a dɔnbaliw y'u yɛrɛ kɔnte dɔnbaw fɛ o y'ale sɔsɔli caya kojugu o kɔfɛ turabu ye waati 3 de kofɔ n'o ye passé futur présent o bɛɛ bɛ fɛn kelen min kɔnɔ o de ye turabu ye nata tɛmɛlen i bɛ waati min na o sababu sɔrɔ fɛn kelen min kɔnɔ o de ye turabu ye a ko k'a b'o kan wa a b'o dɔn a ye sira caman fɔ an ye o la o tɛmɛlen kɔfɛ an nana ɲininka a ye fayida di adamadenw ma o fɔlɔ kɛra gɛrɛsɛgɛ ko kan ne ni e an bɛ mako b'o de la o de y'a to an yɛrɛ nana ale fɛ ani gɛrɛsɛgɛ ko ta an tɛ se ka koyi wa gɛrɛsɛgɛ de y'an se a fɛnɛ ka so yan o gɛrɛsɛgɛ ko a ye maaw dɛmɛ ala kama a kɛra kama n'o an k'o ma ko fayida ka fɛn dɔ bɔ a yɛrɛ kun k'a ni aw la fu k'a k'a ta n'a ɲɛn'i ma fo n'a ma ɲɛ i ma i ka juru fɛnɛ t'a la dɛ a y'a se k'i ye o la a y'o di ka tila ka kɔnɔna bana di n'o kɔnɔna joli ye mɔgɔ fanba b'a dɔn furudimi na a kuma n'o fɛnɛ kan a ye a seko yira an n'aw la o tɛmɛlen kɔfɛ an n'a kumana papiye ko kan tungarankew b'o kɔnɔ mali yɛrɛ kɔnɔ yan dɔw bɛ yen u tilala kalanw na diplôme b'u bolo mana taa fan o fan u tɛ taa baara la an n'a da ser'o ma karabali yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ n'o ye muso minɛli kɛn k'a di cɛ ma cɛ minɛli kɛn k'a di muso ma a k'o de ye sini ka ja tɔgɔ d'ale la a ye layidu de di dɔ ma ko ni n taara kungo kɔnɔ ni seginna ka sɔrɔ muso ma s'i fɛ yen o kɔrɔ ne tɛ ala y'a wasa o de ye sini ka ja da a la ani a y'o baro de kɛ ka sɔrɔ ka na se denko ma donc k'a yira aw la k'a fɔ an ni an karamɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye Usuma ni Tomota ni bɛɛ lajɛlen ko a ma sini ka jan mori a sigiyɔrɔ bɛn bɛ i ka dɔn k'a fɔ Jikɔrɔni Para Badawolo ekɔliso dayɛlɛ la Cɔyi an bɛ aw fo a bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira 2 de la 00223 72 85 54 21 walima 00223 66 25 63 80 sini ka jan mori ala ka si di an n'a ma an bɛ dugawu kɛ kabala tɔgɔ la Mamadu Kaba Jakite ka se a ka nɔrɔbila ma n'o ye asitan ye olu de farala ɲɔgɔn kan baara in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni Mayi ka se ka nin ko ninnu sabati an bɛ dugawu kɛ aw kan bɛɛ waati wɛrɛ